Ni me masro nega nyamu kan dafara ni miniti bisaba kasaro kaw fe anga folini walima don be awye awmunu be lajalla wala sakuna funu be soro malikun ka ani jenfan wara kun ka ni akma sile bi bamananga kuna funi na kuma baye fly ministre so munye shinindo bolma feon ani siraba glanko kunganko nyana bolima katemeni anazeri wi atelier de validation do osigi sinka akune wala saka jatimneke sa ba flani mo ngandula accident hakia mukera kaseka o jatimne entreprise munu ka bara nyeshinindo sanunko ma olu joro ejume sikida nyetrala o kera dakundo musigira singa kabeni alamsado avril kalo muga ani saba hotel azalaila Bamako o konna la nunu ya kwa bibo na kuna foni na kuma ba mu na wala awi soni konna la ka foli kura ka nyeshi o mahina fo anya fo bakuruba kuna fonu na to na ministry so mu nyeshi ndo bolma feon ani siraba glan kunganko o nyana bolima katemeni anazeri uye kenado sigisinga ukoma atelier de validation akune wala saka jatimnege samba fla ani muganduru accident akia munkera anga jamana konnala uka jatimno kofe ayirala kafo ma accident akia munkera obtijo accident ba wolonvla kemeworo ani bikonontoni kele mamunu banana accident na samba fla muga ani duru san obtijo mo ba shegi keme shegi ani bioro ni saba mamunu fatura accident na obtijo ma keme woro binani ani shegi anga nyamada soro lumfe anga sigi kuye mu sa wo sa ambe sécurité routière acteur be dalaje ka kuma ina fo siraba kasara mun kera santebeni nyinanta 2026 ambe ka kuma 2025 accident de la circulation routière ou de cas anga source de données ou kacha ani police be baraka ñogon fe ulu accident munu mana ke dugu ba ko no lu bo la sama ani gendarme be baraka ñogon fe accident munu kera dugu tasirawla ulu fana bo nya shamwa mais ñina ani structure chama fraka ina fo hôpitaux centre de référence no direction générale de la santé et de l'hygiène publique ulu ka structure ouye IMPSU direction générale de la protection civile fana parce que ulu be ke accident krefe donc ñu lu be fara ñoo ka na ma ñañu fara ñoo ka an kanga mo dalaje ka au résultat yurula anga be foli ni tabolo kan ka yurula ka fa aw yeni ni dama anya ni bara de ke ni anga anya usira ka munu jate soro ni ya da ñoo ka a bonne nouvelle romu ye chama bora siraba ka sarala do bora jugitawla do bora munu fanatura accident de la circulation routière là mais mumma de réduit ko sobe o vraiment gravité amba fo ma ko gravité o koroni accident kilinkera mo ko jolle be banala o de sa o de chama bo o la o koro muye alisa amba fo ma ko facteur de risque d'accident alisa mo ko te ko matrafa o koro muye mo be boli ka damatbe ina fo excès de vitesse mo bo ke mo fana te casque do aw era circulation routière la casque do be mo lakana ni accident kera mo dugu tasiraw la ni dugu baw kono wo chamante ceinture de sécurité do die mo keme ta iba soro mo bi woro nyoko be ceinture de sécurité do mo te sira sariya fana bato parce que o be sira sariya bato ni police be ni gendarme be mais nous temena ulula au bout tableau donc vous menez des accidents de la circulation routière au-delà ça gouvernement a plan d'action kono na mo fama PAG plan d'action gouvernemental ayara la ka fo kanga semaine do labe na fo ma ko vidéo verbalisation ambu bara la Mali na fa soro sira cadre kono ina fo sira obu me ka dlan Bamako kay kata dugubaw kono au sira kono anga ministère des transports et des infrastructures aye vidéo verbalisation projet blau kono donc ani ulube ka baraka ñogon fe pour que Bamako kono fo kay anga se ka projet pilote doke parce que ni Bamako di kay sira jate bine
o de yɛrɛ de an ka siraba ye an ka doniw bɛɛ bɛ na o de fɛ n'i ye doni 100 ta i b'a sɔrɔ 80 ou bien 70 a bɛɛ bɛ na nin sira in de fɛ donc an b'o vidéo verbalisation bali o la ni mɔgɔ mun i bɔra polisiw ɲɛkɔrɔ i k'a dɔn ko caméraw fana bɛ yen minnu b'i jateminɛ n'i ye infraction kɛ ɲagati min man kan ka da i kan o bɛ da i la amande mun bɛ k'i la o bɛ k'i la o amande bɛ se ka taa musaka b'o la permis mina b'o la hali mobili yɛrɛ minɛni b'o la donc n'an sera k'o vidéo verbalisation bila sen na je pense que an bɛna caman bɔ accident de la circulation routière la an ka jamana kɔnɔ. hali bi ala ka se k'a kɛ caman ka bɔ accident na entreprise minnu o ɲɛsinnen don sanuko kunkanko ɲɛnabɔli ma olu jɔyɔrɔ ye jumɛn sigida ka ɲɛtaga la o kɛra ɲɔgɔn kunbɛn dɔ dakun ye mun sigira sen kan ka bɛn ni alamisa don avril kalo tile 23 hôtel Azalaï la Bamakɔ o kɔnɔna la a kun ne walasa ni entreprise ninnu u jɔyɔrɔ ye jumɛn faso ka ɲɛtaga la kɛnɛya ko b'o la kalanko b'o la ji sanuman sɔrɔli ko b'o la o n'a ɲɔgɔnna caman Penda Koni ani Bokar Traoré ka sɔrɔlenw don. Ka sanga ni journée de responsabilité sociale des entreprises tako flanai o min ɲɛnɛmɛla entreprise minier Bitu Gold fɛ an m'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni kɛnɛ in sigira kuma falen kan o min bɛ baara gɛlɛyaw ani baara hakɛw ani baarakɛlaw ladonko ɲuman o bɛ se ka sabati u ka baarada kɔnɔna na cogo min na i ka dɔn k'a fɔ ni kɛnɛ in kɔni daminɛna ni an ka ja dɔw filɛli ye ja minnu bɛ Bitu Gold ka baaraw da ɲɛnɛmaya kɛnɛ kɔnɔ ani ni k'u jɔyɔrɔw yira Bitu Gold kɔni y'a da ɲɛnɛmaya k'a fɔ k'u ka jamana dɛmɛ a ka taaɲɛ la o y'u ka laɲini fɔlɔfɔlɔ ye o tɛmɛnen ko ka bɔ yen u ka baarakɛlaw minɛko ɲuman ani ni k'u ka hakɛ d'u ma o bɛɛ y'olu ka haminako dɔw ye u ka baara kɔnɔna na n'o min bɛ waleya tiɲɛ fɛnɛ kan. Bon kɛnɛ in sigili tɛ dɔwɛrɛ ye k'a yira diɲɛmɔgɔ la Bitu Gold bɛ baara kɛ cogoya min na a ka baarakɛlaw yɛrɛ ye baarakɛlaw ka hakɛ ye mun ye sigida ka hakɛ ye mun ye jamana yɛrɛ ka hakɛ ye mun ye donc ka na k'o yira an ka partenaires la k'a fɔ depuis an nana Mali la 2015 ka na bila bi la an sera ka baara minnu kɛ ka sigida mɔgɔw dɛmɛ u ka baaraw la n'o ye ka appui k'u ye n'o ye u bɛ se ka baara minnu kɛ k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ n'o ye sigida développement ye école kow n'o ye kɛnɛya kow ye donc an nana de bi k'o yira diɲɛmɔgɔ la k'a yira k'a fɔ an bɛ yen an tɛ sanu dɔrɔn bɔ an bɛ ko caman kɛ an jan bɛ ko caman na an jan bɛ sigida lakana la an jan bɛ communauté la an jan bɛ baarakɛlaw yɛrɛ la k'a daminɛ 2016 la ka na bi la an ye mun don développement communautaire la a ka ca ni miliyari 6 ye miliyari 6 an ye mun don ekɔlisow ni kalansow ni jiw ni kɛnɛya la Bitu Gold nalen fana an ka min bɛ yɔrɔ min na n'o ye Fadugu dugu ye bon an ye dugu déplacé dugu déplacement in na an ye dugu kura jɔ k'a di Fadugukaw ma o fana taar'i jɔ fo miliyari 10 ni kɔ la donc n'i y'a jateminɛ Bitu Gold nalen ni sisan cɛ an ye dɛmɛ caman kɛ an bɛ ka continuer k'o dɛmɛw kɛ an ka communauté ani jamana ye. An m'aw ladɔnniya k'a fɔ ko entreprise Bitu Gold da ɲɛnɛmaya la depuis san 2007 wa an bɛ yɔrɔ min na i ko bi a bɛ kɔkan jamanaw fɛnɛ na entreprise Bitu Gold kun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa ka se ka fanga ani dɛmɛ don jamana ka taaɲɛ na. OMH n'o ye baarakɛyɔrɔ mun ɲɛsinnen don soko kunkanko ɲɛnabɔli ma an ka jamana kɔnɔna la a ɲɛma Isa Seydou Sissogo a ye kunnafonidi dɔ kɛ ka bɛn ni alamisa don avril kalo tile 23 ye kunnafonidi kun ne walasa ka walawalali kɛ ŋunuŋunukan minnu bɛ logement sociaux ko kunna ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ka se ka faamuyali sɔrɔ la. Amadu Kamara ani Nuhum Kone tun bɛ Sherifula Jabaramuso tɔgɔ la. An wele sɔgɔmada in na ka kunnafoni di d'aw ma logement dɔw retiré la Salongo mais ɲina an ɲɛ b'a la k'a fɔ ko a bɛ maa dɔw kɔnɔ ko a kɛra ɲina de donc an b'a fɛ ka précision de di o kan k'a ma kɛ ɲina fɛn nin kɛra salon de so 202 de considéré don a situation na situation min don sisan situation tɛ so dɔw dira 2022 avril kalo 2022 donc so 1993 de kun don donc maa dɔw b'a la olu ma se ka
u ka hakɛ dafa donc dɔw yɛrɛ donna sera ma k'a fɔ ko an ka moratoire d'u ma donc sinon sariya y'a fɔ ni attribution kɛra kalo 3 kɔfɛ ni formalité ma rempli dɔrɔn c'est que so t'e bolo mais komi social ko don an donna négociation na an ye kɔnɔniw ni fɛnw kɛ ka communiquéw kɛ ka information di fo kana se san 3 ma donc a sera san 3 ma dɔw yɛrɛ y'an interpellé ko mun an tɛ ka sariya bato parce que o tɛ se ka kɛ parce que a dɔw yɛrɛ taara don so dayɛlɛ ka don so kɔnɔ ka sɔrɔ yamaruya ma d'u ma donc o de ye éclaircissement bɛ sen na donc so ninnu nana minɛ ka so ninnu fara session directe minnu dira salon san daminɛ na ka fara olu kan dira maliyɛn dɔw de ma u donn'u ka sow kɔnɔ mais an b'a fɛ ka jamanadenw ladɔnniya k'a fɔ ko so tɛ ka di minnu retiré la descente a tɛ ka di ɲinan ko tɛ salon ko de don ani fana ja dɔw bɔra ka ɲɛma dɔw photo bila en faisant allusion à cette opération an y'a fɔ fana communiqué na o ma diya n ye parce que olu tɛ ani ko tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la u bɛ di fan kelen fɛ donc o kɛra an ma degunba ye parce que an ma se ka faamuyali sɔrɔ o la o de y'a to an bɔra bi ka faranfasiya di so ko in na kiri minnu bɛ senna ko la olu bɛ senna olu bɛ ka évoluer normalement an tɛna sariya sɔsɔ an tɛna kiribulon kan fana sɔsɔ n'olu banna waati min na kunnafoni minnu bɛ di mɔgɔw ma o ko la o fana bɛ di mais bibi in na kɔni 202 logements in ka fo ka da kan parce que ɲininkali cayara n bɛ fan bɛɛ fɛ ni a bɛ ka di de kunnafoni yɛrɛ juwaju y'o de ye a tɛ ka di a dira kabiri salon a san kelen dafara ka ban dita fana tɛ yen nɔ ni so di bɛ kɛ sariya y'a ye yamaruya k'a fɔ critères bɛ di mɔgɔw k'a ladɔnniya pièces minnu bɛ di o bɛ di a bɛ fɔ bɛɛ k'a mɛn officiellement ni mɔgɔw m'o mɛn officiellement k'a fɔ ko so di bɛ ka kɛ aw kana aw kun don a ko kɔrɔ parce que mɔgɔw bɛ information ta k'a kɛ i n'a fɔ sow bɛ ka di ka sɔrɔ tiɲɛ t'a la ni aw bɛ kunnafoni nɔfɛ a bɛ se office baarakɛyɔrɔ la ou bien a bɛ se ministre ɲɛmaso la olu bɛ kunnafoni d'aw ma en tout cas ni sow di bɛ kɛ kunnafoni jɔnjɔn de bɛ di critères de bɛ établi ministère en charge de l'habitat fɛ donc olu de bɛ critères établi critères bɛ di mɔgɔw ma mɔgɔw b'u ka dossier constitué n'o de ye tant que kunnafoni ma di c'est que so di tɛ yen mɔgɔw k'u hakili sigi o yɔrɔ la so di tɛ se ka kɛ dogodogo la. An b'an kun da Côte d'Ivoire jamana kan Mali silamɛw ka jɛkuluba Conseil islamique Maniema groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maniema hali silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyd Cherif Ousmane Madani Aidara denkɛ a Seyd Cherif Ahmed Tidjane Aidara ye wajulu kɛnɛ belebele ɲɛnamaya Williamsville ka bɛn ni avril kalo tile 21 an b'a ladɔnniya k'a fɔ hali silamɛw bɔra i b'a fɔ kɔnɔkulu ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan Jakarija Dambele Mohamed Koni Kadijatu Traoré bɛ kumakan na se nisɔndiya bonyini karamadi kɔnɔna na Jamiatul Ansarudin bɔla iko kɔnɔkulu ningu kundani ala ko suma kene bayinga o min be ka ɲɛnamaya alisilamɛya dɛmɛtɔnya jɔyɔrɔ denkɛ fɛ a Seydi Cherif Ahmed Tidjane Haidara Williamsville tere baka a jami sigida kɔnɔna na ni wajulu shuba in senfɛ baya karamɔgɔ den baya karamɔgɔ a Seydi Cherif Ahmed Tidjane Haidara a ka kɔrɔfɔ kɔnɔna na a ye welida alisilamɛw ma ni ka taa bɛn ani kiliya ɲinina ni ka tila ka a jira alisilamɛw la ko karabali tɛ diinɛ na o min ye a ka nin taama bɛn Côte d'Ivoire dugukolo kɔ kan o babu sen o hukumu de kɔnɔna na Côte d'Ivoire Jamiatul Ansarudin tɔnɲamaw kɛrɛnkɛrɛnyala Abidjankaw olu ye waleɲuman dɔn ani bonyamasigi foli kɛ ka taa nin taama bɛn ma o min bɛ ka ɲɛnamaya a Seydi Cherif Ahmed Tidjane Haidara fɛ o min kɔnɔna na a bɛ hakilina jigi kɛ alisilamɛw jɔyɔrɔ la ani keleya ɲinina maaw ni ɲɔgɔn cɛ. Nisɔndiya b'a lo nin karamɔgɔcɛ nin sɔrɔli an fɛ an b'a dɔn a ka su kelen wajulu a bɛ mako min ɲɛ an ka san wajulu tɛ se k'o mako ɲɛ donc an nisɔndiya nin sabu a ka wajulu bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ bɔ fili kɔnɔ ka tiɲɛ sira yira mɔgɔw la ka sira tilenni yira mɔgɔw la sira min n'i y'a minɛ i b'a dinɛ sɔrɔ sira min n'i y'a minɛ i bɛ kisi. Seyd Cherif Ousmane Madani Haidara ka golokan sigi ale de bɛ nana an ka sigida la a nisɔndiya bonyana an ma fo ka dama tɛmɛ an bɛ dugawu yɛrɛ k'a ye a nana ladilikan min d'a ma yarabi a mɛtilo ɲuman ala k'a d'a ma a baara ala k'a nɔgɔya n ye an bɛ dugawu k'ale yɛrɛ ala k'a kisi ala k'a tanga. An jateminɛ min kɛ silikɛ ka taama na o ye bonya ani karama ani ka maaw wele ka na ala ka sira jɛlen ma an ye o ye a la keretiyɛnw olu caman tubila cɛ muso ka kɛ silamɛ ye
ala ni sirifike ka wajulu kosɔn inshallah. Nin kɛnɛ nɔrɔma ba in bonya a n'a karama kalifala cɛba min na n'o ye a den fa ye ale kɔni ka kumasenw kɔnɔna na fɛn min ye ɲinan babu sen ye n'o bɛ tali kɛ Seydi Sherif Ahmed Tidiane Haidara ale ka tournée kun kan fɛn min ye a ka nin tamɛ babu sen nafaw kan. Wajulu walada kun ye min ye ko karabali tɛ diina na n'o ye silamɛya diina ye vraiment karabali tɛ diina ye a bɛ faamuya de n'a fɔbaga y'a ɲɛfɔ bon an bɔra sisan ka min mɛn wajulikɛla fɛ vraiment a y'an nimisi wasa an b'a dɔn a bɛ k'a fɔ tuma min na maa o maa n'i y'a mɛn n'i ye silamɛ ye a bɛ dɔ fara i ka silamɛya faamuya kan ni min tɛ silamɛ ye fana vraiment sira wɛrɛ tɛ sɔrɔ u bolo fo ka tobi de ka don diina in na parce que a bɛ ka diina in ɲɛfɔ a ɲɛfɔcogo yɛrɛ de la a bɛ k'a ɲɛfɔ fana a ɲɛfɔla lasiri la cogoya min na n'o ye kira tile ni sahabaw tile a bɛ ka ɲɛfɔ ten de anw y'a faamuya fɛn ma cogo min na parce que a bɛ kɛnɛ kan yan. A Seydi Sherif Ahmed Tidiane Haidara a ka nin wajulu suba in Williamsville terrainba kan bɛɛ don a ka taama belebele min bɛ ka ɲɛnamaya Côte d'Ivoire dugukolo kɔ kan o baaraw kɔnɔna na fɛn min ye alisilamɛya layidu wɔɔrɔ tali ye n'o ye Bayatul Islamiya ni ka dugawu don ka sanumanw tugu o la o de ye dansigi nin wajulu suba in na. Muso tila fara ala kan muso tila fara ala kan n tɛ suyɛri kɛ n tɛ jɛnɛya kɛ n tɛ n den faga n tɛ nɛmɛya kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ a bɛ kira Muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala k'a n'aw dɛmɛ ala k'a dafa na. Ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ an ka karamɔgɔ Musa Fɔn b'a lamɛn walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn. Senegali jamana ɲɛmaakɔrɔ Macky Sall bɛ ka diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaaya jɔyɔrɔ ɲini o dadeyɔrɔ ka to Amérique jamana duguba la New York tile kelen yanni kuma ka di a mɔ jɔyɔrɔ in ɲinikun na a fɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaayaso fɛ kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigira sen kan ani diɲɛ forobatɔnw cɛ a ka dɔ fɔ maaw ye jɔyɔrɔ in ɲinikun na ani maaw yɛrɛ ɲugun bɛ a la fa minnu fɛ a ka se ka jaabili kɛ olu la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a ka fanga kuma san 2021 ka taa se san 2024 ma fanga ban kuma Senegali jamana sɛbɛkɔrɔ wɔyɔra basigibaliya kunbɛn bɔnɛ banfula donna maaw kunna minnu ye fanga sinamatɔnw ye bi olu bɛ fanga na yala Macky Sall bɛ se ka mun fɔ o rɔ Macky Sall forobatɔnw ɲɛkɔrɔ a y'a jira k'a fɔ ale kun ye jamana ɲɛmaa de ye wa jamana sariya sunba kɛmɛ ka jira k'a fɔ e de bi ye jamana bɛɛ lajɛlen jigiya la jamanadenw ka lakana sirin bɛ e de la o kuma n'a ma ɲɛ ko jamanadenw ka lakana sirin bɛ jamana ɲɛmaa la kun ka jamana ɲɛmaa k'i jɔ a jɔyɔrɔ la ko man ka o min fɔtɔ y'o ye a ka dɔn fɔlɔ k'a fɔ maaw de kun bɛ wulikajɔ la jamana kɔnɔ minnu kun b'a fɛ ka fanga ta ka sɔrɔ a ma kɛ ni fanga ta siraw ye i n'a fɔ kalata labɛnnu Senegali jamana ɲɛmaakɔrɔ Macky Sall ko a ma ninnu kɛtɔ k'u ka kokolow kɛ u y'u ɲɛsin foroba yɔrɔw ma k'olu tiɲɛ kɛnyɛrɛ ye yɔrɔw minnu bɛ Senegali jamana kɔnɔ f'a b'a la Dakar u y'u tiɲɛ u y'u ɲɛsin fanga bonda dɔw yɛrɛw mɔ yɛrɛ jamana tɔgɔla yɔrɔw minnu bɛ yen hali kunnafoni jɛrinso dɔw y'u ta sɔrɔ tiɲɛni na jamana ɲɛmaw yɛrɛw kun kɛn kun bɛ ka baara min bolo da u ko bolimafɛn min ma ko terrain express régional ni terrain do min bɛ boli maraw ni ɲɔgɔn cɛ nisɔngoya taamanaw y'u ɲɛsin nin bɛɛ lajɛlen ma ko kuma kun ka jamana ɲɛmaa k'i jɔ a jɔyɔrɔ la bawo hali minnu ye kiiri jaatigɛlaw ye olu bɛɛ kun bin kun bɛ k'u ta sɔrɔ nisɔngoya taamanaw ka bɔnɛ na ani fanga ɲinindɔn ɲɛmaw Macky Sall ko o kuma in a ka fanga kɔnɔ san 2021 fɔ san 2024 jamana kun bɛ farati danga la a y'i jɔ a jɔyɔrɔ la jamana bɛ se ka basigi cogo min wa k'o de sababu la bi kalata sera ka kɛ Senegal ni maaw fɔ mɛ ale kɔ fanga na a ko bawo tiɲɛ don nisɔngoyaw ni mankanw kɛra jamana kɔnɔ nka sariya dɔ taara wasabulon kɔnɔ ni u ko ma ko loi d'amnistie o sariya sen bi yafa de ko fɔ ko kɛlen bɛɛ lajɛlen ka bin ka bɔ yen a si ka n'i yɛrɛ sɔrɔ bɔgɔ jeninen kan ko loi d'amnistie min n'o bɛ kow bɛɛ lajɛlen bila kɛrɛfɛ o de kɛra sababu ye fana kalata ka se ka labɛn fanga sinamatɔ dɔ ka na
ale nɔna fanga na k'a sɔrɔ a ma kɛ ale yɛrɛ ka maa jiralen ye. Ko nka ko minnu bɛ mankan la ale kɔ bi fanga na Senegal n'u bɛ ka jira k'a fɔ ale ye kokolo de kɛ. Wasabulon kɔnɔ bi wasadenya fanba bɛ olu de bolo. Loi d'amnistie min dara wasabulon kɔnɔ ka ko bɛɛ lajɛlen bila kɛrɛfɛ u kan'u yɛrɛ sɔrɔ bɔgɔ jeninen kan. U ka sariya sen in b'o ye dɔrɔn ko kɛlenw bɛɛ lajɛlen kan'u yɛrɛ sɔrɔ bɔgɔ jeninen kan, da ka don u rɔ bɔgɔ jeninen kan n'u dan b'u yɛrɛ la. Maa minnu sɔn min ka jan olu ko nin ye Usmane Sonko jaabitɔ ye ani jamana ɲɛma Basiru Jomayi Fayi. Olu minnu fɔra dama bɛ k'a fɔ ko Macky Sall ka fanga ma kɛ dɔwɛrɛ ye ni tɔɲɔni tɛ Senegali jamana kɔnɔ ani nafolo tiɲɛ. N'u dan b'u yɛrɛ la k'u b'a fɛ jamanadenw ka danaya ka to u ka nin sariya sen a ka bɔ a mɔ wasabulon kɔnɔ ko kɛlen bɛɛ lajɛlen ka nin yɛrɛ sɔrɔ kiiri binna k'u kan. Macky Sall yɛrɛ min bɛ ka diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaaya ɲini sa o y'a ɲininka yala i dan b'i yɛrɛ la k'a fɔ i n'o sɔrɔ wa k'a sababu kɛ bi a dɔn bɛ k'a fɔ i yɛrɛ faso n'o ye Senegali ye o ma diɲɛ n'i ka kanbɔli in ye hali n'a se tɛ i ka kanbɔli la i mago bɛ i faso ka dɛmɛ na tɔgɔ diya kama olu y'a jira farafinatɔnba Union Africaine na tuma min ni farafinatɔnba Union Africaine tun b'a fɛ k'e kelen dɔgɔ kɛ u bɛɛ lajɛlen ka cɛbɔ ye ka diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaaya ɲini k'olu t'i ka kanbɔli kalamɔ kabini o kɛra farafinatɔnba Union Africaine fɛnɛ fari fara i bɛ ka diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaaya ɲini k'a sɔrɔ a ma kɛ ni farafinatɔnba Union Africaine ka diɲɛ ye. Macky Sall ɲininkalen o la a ko o t'ale bali k'i kanbɔ wa o man k'ale bali ka diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaaya sɔrɔ. Congo Kinshasa kɔrɔ yanfa ni mɔgɔw kun hakili la k'a fɔ tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛn la Qatar duguba la Doha Mamurulenjɛkulu M23 ni Congo Kinshasa fanga cɛ ka mugu mankan da kɔrɔ yanfa in fɛ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna Sud Kivu mara la maaw b'i mɛn ka jɔrɔ jamana yɛrɛ surasiw kɛn bɛ ka jira k'a fɔ Mamurulenjɛkulu M23 a bɛ labɛn la a b'a fɛ k'i kɛ yɔrɔ minɛ nin kɔrɔ dɔ kan kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna k'a bɛ k'i torin ka gɛrɛ Ruzizi jɛ kɔnɔna la. Ruzizi jɛ kɔnɔna in dun bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ a bɛ Uvira dugu ni Ganyaka yanfa de cɛ n'i sera ka yen sɔrɔ k'o bila i ka mara kɔnɔ Uvira dugu minɛni tɛ koba ye i bolo nin jɔrɔ bɛ ka bi ka kɛ k'a sɔrɔ kɔsa in na sigi dɔ kun kɛra Montreux Mamurulenjɛkulu M23 ni Congo fanga cɛ ni diɲɛseleke naani setigi jamanaw ka surunani don ye o kun jɛlen a jirala k'a fɔ sigikafɔ ye nɔbɔ taa bɛ ka kɛ bɛɛ de ye Mamurulenjɛkulu M23 ni Congo Kinshasa jamana cɛ. Congo Kinshasa surasiya y'a jira k'a fɔ Mamurulenjɛkulu M23 ka ye Ruzizi jɛ kɔnɔnaw la a bɛ Mamurulenjɛkulu M23 ka dalaka ndale sɔsɔ a kun ye dalaka min di surunani donbaw mɔ k'a fɔ a tɛna ye Uvira fanbɛlaw la bilen mugu mankan dale bɛ se ka to u cɛ cogo min. Ko nka Mamurulenjɛkulu M23 n'an b'a jira k'a fɔ danaya tɛ se ka da a kan wa a fɛ ko tɛ mankan yɛrɛ de banni ye Congo Kinshasa jamana kɔrɔ yanfa fɛ. Iran jamana ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye u ka zale sɔrɔ Détonateur Moscow ko a j'i bolo tajidoni nguru dɛmɛ dɔ la bawo a donna bala Iran jamana ɲɛmaw fɛ Détonateur Moscow ko a j'i bolo tɛ maa taama tajidoni nguru fɛ ni zale ma bi i kan kɔrɔfɔ mɛna ka bɔ Iran jamana wasabulon ɲɛma danga Hamida Reza Ajiba Bayide da a ko nafolo minnu sɔrɔ la Détonateur Moscow ko a j'i bolo la tajidoni nguru dɛmɛ dɔ kun Iran jamana fɛ a nafolow latɛmɛna Iran jamana warisoba Banque Centrale ka bolo kan ka ban. Iran kaw ka ministre min ɲɛsin bɛ Iran ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma Abbas Araghchi kun ye a jira k'a fɔ Détonateur Moscow ko a j'i bolo bɛ dayɛlɛ Iran jamana fɛ jɛn'u ye jagokɛ mina doni nguru. Donald Trump Amérique jamana ɲɛmaa kɛlen k'o kuma mɛn a y'a jira k'a fɔ a kɛn bɛ k'i kan ŋani min kɛ Détonateur Moscow ko a j'i bolo ni sanjɛ ko maa tɛ tɛmɛ k'o bi to sen na. Iran jamana jiw kɔni ko maa si tɛ se ka tɛmɛ nka yen lasɔrɔ n'i bɛ ka bɔ ni yen fa fɛnɛ ye i bɛ segin de n'o tɛ tɛmɛ sira t'i bolo. Iran jamana sɔrɔsiw kɛlen ka Donald Trump ko o kuma fɛnɛ mɛn u y'a jira k'a fɔ wa Détonateur Moscow ko a j'i bolo fɛnɛ bɛ datugu fo ka taa fɔ Amérique jamana ɲɛmaa kan nka ne bɔra
Détonateur Mose Kwadji bolo ɲɛfɛ Iran jamana surasiya ko a bɛ ɲini jago kɛ mina doni gurundigiw fɛ u ka Iran jamana ka fɔtaw lamɛn u kan'u ta Amérique jamana ɲɛma Donald Trump ka kumaw fɛ ni Iran ye min fɔ baara kan ka kɛ n'o de ye n'o tɛ ko Donald Trump taw tɛ kuma jɔlenw ye o fɛnɛ dafɛ Iran jamana ma ɲɛmaaw kɛmɛ ka jira k'a fɔ u ye labɛn dɔ fɛnɛ kɛ ni Amérique jamana kɛra kɛlɛ binni ye ko kura Iran jamana kan ko yɔrɔ dɔw bɛlɛn bɛ u fɛ ka ban tajuru sara bere nasira la Amérique jamana kun u na minnu bu gafe in hali n'a bɛɛ lajɛlen ma fɛsɛ mɔɔw ye kunnafonidiso agence de presse farsi ye a jira k'a fɔ Iran jamana na Amérique jamana yɔrɔw minnu bu Amérique jamana yɛrɛ tɛw nga Amérique jamana a jɛɲɔgɔn jamana Bani Israël na bu Iran jamana fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a taji bondow n'a kuranda yɔrɔw Iran jamana tɛna da o mɔ arabula kɔnɔ na Amérique jamana nafasɔrɔ siraw minnu bɛ yen i n'a fɔ taji bɔ cakɛdaw olu bɛɛ lajɛlen na bon Iran jamana fɛ ko ni Amérique jamana ɲɛma Donald Trump ka kɛlɛcɛw kan nka ne ma bɔ Détonateur Mose Kwadji bolo ni sanjɛ Iran ɲɛ ko Détonateur Mose Kwadji bolo na datugu Amérique jamana ɲɛ a tɛ da o mɔ Kwadji bolo min fɛnɛ bɛ wele ko Détroit de Bab el Mandeb ko o fɛnɛ na datugu ni nka furunbara ninnu fɛnɛ do Détonateur Mose jiro tajidoni nguru ndɛmɛ dɔ ɲɛ ko ni Amérique jamana surasiw kɛra donfɛn ye Iran jamana kɔnɔ dugu mɔ sa ko fɔ ɲɛjugu ɲɛɲumanw ka Iran jamana fanga bi ko Iran jamana fɛnɛ na wele da a dɛmɛɲɔgɔnw ye arabula kɔnɔ na Iran jamana dɛmɛɲɔgɔnw Iraki Yemen n'o ye shiyaw ye Iran jamana yɛrɛ b'u wele ko axe de la résistance Iran jamana na ɲini olu fɛ u ka Amérique jamana surasiw ɲɛnama minɛ cogo ɲini arabula jamanaw nɔ u kɛlen ko ka fataw fa o fɛnɛ dafɛ CBS News jabaranizo Amérique ale y'a yira k'a fɔ tiɲɛ ye min ye Amérique jamana ɲɛmaaw bɛ ka Iran jamana kɛlɛkɛminɛnw bila yɔrɔ o yɔrɔ la a tɛ yen ni u bɛ k'a fɔ ko u kɛn bɛ ka Iran jamana sɛbɛkɔrɔ lanɔgɔ tile 40 bundeli in na CBS News kunnafonidiso Amérique a ko Amérique fanga bɛ ka fɛn minnu di kunnafoniw na ko kunnana don ko nka min b'u bolo dibi la ni bɛɛ ɲɛti da o kan jateminɛ gafe rapport ko CBS News kunnafonidiso ye dɔ sɔrɔ k'i ɲɛ d'a kan tiɲɛ ye min ye ni Amérique jamana ɲɛmaaw ko dadigi kɛra Iran jamana surasiya la ko mugu mankan bi da Amérique ni Iran cɛ don min o y'a sɔrɔ Iran jamana ka mugu filitaw n'o ye missile balistique ye ani lanceur a klancɛ b'a bolo semakow mɔ o tɛmɛnen kɔ jateminɛ gafe y'a jira Amérique faamaw la k'a fɔ Iran jamana jikan gɛlɛcɛw 100 sara la 60 bɛɛ tun bɛ Iran jamana bolo o ma se ka tiɲɛ Amérique jamana fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jikan gɛlɛcɛw u ka kuru mangani minnu bɛ munumunu zalo la bi Détonateur Mose Kwadji bolo ka k'u sago kɛrɔ ni maa si tɛ se k'i pɛtɛ n'u ma wuli ka t'i nɔfɛ i n'a fɔ a yɛrɛw ɲɛ bɛ la cogo min nin kunnafoni de kɛra ka diɲɛ lamini Iran jamana lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen u ɲɛw datugulen ye tajidoni nguru dɔ lajɔ ni ka yɛlɛ i n'a fɔ a yɛrɛw ɲɛ b'u yɛlɛtɔ la cogo min ka t'u ka se boli tajidoni nguru in kan ko o kuru mangani ninnu bɛ Iran jamana jikan gɛlɛcɛw bolo u bɛ k'u ka munumunu zalo kɛ ni a ye dakuru ɲɛ kelen 100 sara la 60 bɛɛ bɛ Iran jamana bolo se ma kɛ o mɔ tiɲɛni nɔ CBS News kunnafonidiso ko Iran jamana sanfɛ kɛlɛcɛw fana Amérique jamana ma se ka olu fɛnɛ bɔ baara la bawo ko ni y'o sigi sigiyɔrɔma 3 ko 2 bɛɛ lajɛlen labɛn bɛ ka kɛlɛ kura kɛ ni Amérique jamana ye o kuma na o b'a jira k'a fɔ tɔ bɛ Iran jamana na hali bi ni kɛlɛ kɛra wulifɛn ye Iran jamana y'a yira k'a fɔ hali bi Amérique jamana bɛ ka Bahrain ni Qatar ni Kuwait ni Émirats Arabes Unis ni Saudiya jamana sangolow ni a dugumana matama Iran jamana kɛlɛli lo ko u bɛ ka kɛlɛw labɛn Bahrain ni dugukolo kan Qatar, Kuwait, Émirats Arabes Unis ani Saudiya ana sangolo kɔrɔfɔ mɛna ka bɔ
Iran jamana lasigide de da Jianserekenani Toma Nations Unies kono Amir Saheda Iravani ako Iran jamana surasiya bi jatemine minge nati kwatige bawo dongo dodo sanga o sanga lere o lere jate o boraka ka fo Ameriki jamana avec ito Bahrain dugo koloka Qatar Kuwait Emira Arabo Uni ani Saudia ka Iran jamana kele chunyini la sigide yo sebeni ke ka ci Jianserekenani Toma Nations Unies nyama Antonio Guterres simo ninga do ci Jianserekenani Toma Nations Unies era nyama ya so Conseil de sécurité mo aye ni nzebeni ngele fene ke ka nyeshi ni jamana fole nunu mbela jelemo menye Emira Arabo Uni ta fayi Iran jamana manyemo mamunumunu uku jigina Emira Arabo Uni jamana nyemo ula ka sabuke Amerika jamana te ka itoye ka Iran jamana kele dama ulu yarube ka fara Amerika jamana ka Iran jamana kelelo kuyo sominsoro bawo kosaina Emira Arabo Uni kelege bangurun zendelini ni oye avion de chasse Mirage o doyera ani drone akenchi kele ani bangurun zendelini F16 kele minu nanu yere soro Iran jamana kunana ka bundelike Iran détonateur mozo fave la ula guminu mei kerengere ni yana keshimo gun Abu Musa gun ane gumba one gun fitini uminu mi wele ko Ile de Tombe ku yeni mbe bunde ko Iran jamana ba kalamo ko makaba nyini Emira Arabo Uni fe sigi nyonya mbe uni Iran jamana che ukana to kachin ukanu ta Amerika jamana fe kanu yere soro kele no bawo Iran jamana ta fa takasumu ni bebe saya nene musukuru amariko ni ambarake nyon Ibrahim Koulibaly ibe badodo afatura ka san ashito san bishegi ani flala ka beni tarata do avril kalo kile mwa ani kile ka sababu ke bana kuntala jai anga nyimada sorolen fe John Febe dafe ni ye musukuru amariko ka fatuli kene mamunu kumana anga kuma galamanuna o beya ira ka fɔ ko musokɔrɔba in tun kaɲi a ka jinɛ tun b'a bolo a bolo fila la a bɛ dɛmɛ lase walidenw ani a yɛrɛ denw ma a seko ye fɛn fɛn ye adamadenya ɲɛtaga baaraw la a bɛ o kɛ adamadenw ye a tun bɛ ye ɲɔgɔn dɛmɛ baaraw caman na an ka jamana kɔnɔ u y'a yira u ka kumaw la fana k'a fɔ a bɛ exemple bɔ bɛɛ lajɛlen ka da kan sanga ni wagati a labɛnnen tun don mɔgɔ dɛmɛ na banbagatɔ in depuis a donna anw ka so nin kɔnɔ an ma fiɲɛ foyi sɔrɔ a la a kɛra mɔgɔ sabalilen furu nin kɔnɔ a ye furu bato a bato cogo la ne yɛrɛ ka denmisɛnya kɔnɔ ne ma ye don si k'a fɔ ale ne kɔrɔkɛ filɛ mankan na ye o ma kɛ mɔgɔ min don a ye ɲɛnamaya in yɛrɛ bɛɛ kɛ du mɔgɔ bɛɛ de dalen don a la a bɛ ban tuma min na o tun ye an ka dugu yɛrɛ musokuntigi de don ale tun ka kɔrɔ ni musow bɛɛ mɔgɔ ɲɛnama don mɔgɔ hakilila ɲuman don ni hali ni mɔgɔw tun fɔra ɲɔgɔn kɔ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn cɛ ka taa ale fɛ a b'a fɔ karisa e tiɲɛ la e jo t'a la e ka sabali karisa e ye jo tigi ye mais nin ka jo t'a bolo a ye sabali a ye muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ foyi tun tɛ musokɔrɔba in fɛ n'o tɛ sabali muɲu ni sabali a kuma o dɔrɔn de f'i ɲɛna voilà donc an bɛ dugawu min kɛ banbagatɔ ye an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ la ala ka yafa k'a ye ala ka dara sumaya ala ka fara kira ale sɔrɔ ka jamakulu kan ala ka kɔ barika ala kana kɔ fitinɛ ala kana ɲɛ fitinɛ o de ka gɛlɛn voilà ni bɛ se ka fɛn o fɛn fɔ o ye ala ka barika don a ko la. bon banbagatɔ min don musokɔrɔba min don ayiwa musokɔrɔba ɲuman don ayiwa a y'a sin don ayiwa walidenw da a ye sini tugu a ye balimaya tugu an ti tɛmɛ o kan ayiwa silamɛ don o tuma an bɛ vraiment ala fo ayiwa n'a ye min kɛ o de ka ɲi ayiwa ka banbagatɔ nin yɛrɛ ka dugawu k'a ye. ne bɛ se ka fɛn fɔ an ye banbagatɔ ka fɔ nka ne kɔni bɛ min fɔ an ye banbagatɔ ka ko kan ala ka yen fisaya a ma ni y'a ye banbagatɔ tiɲɛ la a sɛgɛnna ne kɔrɔmuso de don a sɛgɛnna yɛrɛ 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 de mais ne b'a ɲini ala fɛ ala ka yen fisaya a ma ni y'a ye ala ka badabada nɔgɔya an ɲɛ ala ka bi sufilo ala ka ɲininkali nɔgɔya an ɲɛ ala ka nɛɛ sabati ka yen fisaya a ma ni y'a ye ala ka lahara sɔn suma ɲɛ a yɛrɛ mun ye baarakɛlaw ye a ni ce a ni baraji ala k'aw sara ala k'aw sigi a kunsigi suma la. an bɛ se ka min fɔ an ba in ye an b'aw yɛrɛ fo ni silamɛya foli ye fɔlɔ aw salamu aleykum anw bɛ dugawu kɛ an ba ɲuman in ye
ala ka lahara dal nɔgɔya ye ala ka ni macɛ nɔgɔya ala ka n'a ɲininka baasi la ala k'a don arijinɛ kɔnɔ ala ka kɔcɔ nɔgɔya an yɛrɛw ye ala k'an kɛ kɔmɔgɔ ɲumanw ye ala k'an ci ɲuman na an bɛ foli belebeleba kɛ aw yɛrɛ ta ye ani aw ka ɲɛmɔgɔ n'o min ye Usmani Serifu Badani an bɛ foli belebeleba k'a ye ala k'aw ka baara ɲɔgɔnya jɛ bugu ala kana anw tigɛ ɲɔgɔn na ala ka laɲiniw bɛɛ balima sira baara ɲɔgɔn sira teri sira dɔnbagaya sira olu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka bɛn ni araba ye walasa ka taa bila dayɔrɔ laban na bɛɛ lajɛlen dusukun tun kami-kaminen don musoba mun datɔ filɛ nin a ye ɲuman caman kɛ dugawu caman kɛra cogo min na ala bɛ se ka aridinɛ firidawusu nɔgɔya ye cogo min Serifula tele bɛɛ lajɛlen bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka dugawu kɛ an baarakɛɲɔgɔn Ibrahim Kulibali ye n'ale b'a don ala ka badabada dali nɔgɔya a ye. Amina rabi ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ kɛ k'a ɲɛsin an ka techniciens ma o fana de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoniw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ye ma kunnafoni di so ɲɛmaa so fɛ an cɛ aw ka lajɛliw la a k'an bɛn n'ala sɔnna ma.